Blinken a sera Niger jamana faba kono ɲamɛ bi alamisa tilela fana dun waati tɛmɛlen kɔfɛ a kunbɛnna Niger jamana ka ciladen Asumi Masundu fɛ i n'a fɔ AFP ka kunnafonidila dɔ y'a lase cogo min ko Anthony Blinken de kɛra Ameriki jamana ka ciladen fɔlɔ ye min wulila ka taa nazarala gunkana ka marabaga jamana dɔ kan, jamana min ni nazarala gunkanaw ka finitigiw dagayɔrɔ belebele dɔ sigilen do ye walasa ka se ka jihadi kɛlɛ ka bɔ Sahel kɔnɔna la. A ye laseliw kɛ ka Ameriki jamana ka dɛmɛ yira ka taa Niger jamana ma, jamana min n'a datugunen do n'a jatilen do diɲɛ jamanaw fɛ i n'a fɔ fantan jamana. Arabadon ka Blinken to Ethiopie a y'a yira k'a ka wulikajɔ taama fila in min bɛ ka kɛ nin jamana fila kan bɛɛ lajɛlen ye Ameriki jamanatigi Joe Biden ka hakilinaw tali ye a n'a ka wulikajɔ k'i kunda farafina gunkana kan walasa ka se ka dɛmɛ don ka taa farafina gunkan jamanaw ma. Ko b'a yira de k'a fɔ ko Etats-Unis jamana kelen do k'a bolo fila kɛ ka teriɲɔgɔnya sira ninnu minɛ a lakika yɛrɛ min lajɛyalen do ka taa farafina gunkan jamanaw ma. Nin kɛra Blinken a ka laseli dɔ ye. A ko fɛnɛ ko jamanatigi Biden ka jamana fanga bɛɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka cɛda Chine jamana ani Rusi jamana olu ka wulikajɔw la farafina gunkan ni waati laban ninnu na. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔba dɔ min ni Anthony Blinken taamana ɲɔgɔn fɛ ka taa farafina gunkan jamana ninnu kan fɛnɛ y'a lase Niger jamana kan k'u ka nin taama in kun dɔ ye ka dɛmɛ don ka taa Niger jamanatigi Bazoum ma o min bɛ jalakili kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ka taa Rusila jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner ma. Anthony Blinken a ka kunu araba ɲɔgɔn yew min kɛra ani Ethiopie jamanatigi dankan Abiy Ahmed ani ka fara Getachew Reda kan o min ye Tigre mara ɲɛmɔgɔba dɔ ye n'a bannen do ka Ethiopie jamana fanga lakodɔn. I y'a lase ko nin bɛnkan min bolonɔbilala nafa bonyana